juma ala kira chile ay santan kelen ke maka ama nisodia adusukun tun datugulen do parce que abe fam ma khazainu samawati wal ard umara lembe ale kerde kono skay baro aya adondo madina ya kumbe akumbe da chogomi anisodia life adusukun dayele la here bona dinya kono odla dongo de be kokura imatuma minye Allahu akbar baro e kadra. Donc, bismillah est fait bas de islam yalla. Nga muminu. Ale ta balma bismillah sokono. Aya. Walma du kenela. Aba bismillah adusukunde. Wallahi. Ode muminu ta chukoya. Odla ala kuma wasi'at nis samawati wal aradun. Riwaya dola samai wala aradi. Sky baro. Akone ala te kun sangolo si sanfɛ nte kun dugukolo si kono innama wasi'ani qalbi abdi almu'min Allahu akbar skay akome nga jɔn min limaniyara nyana kone ala be kun aker kono ne kedra baro ma ambe almami fu amba barkada skay ay ladrika minun di Musa ndi me kuma chaman fo ne ba fa ka do kenye abeka o min fo ala kanke o barake denye skay na loni kumbe namba ke me aloni tenna Allahu akbar baro ba fo mo ka mazhab maliki nya fo mo yi anga makorobat menu uluka sunna nyumai aka nya fo mo yi wallahi fossi mai kabo ga ne de ta lo aloni de tenela Allahu akbar baro ngaka duwa ke ala kan son allonina amin insha Allah ta'ala insha Allah ta'ala mo be tafsiru lame on ga gayatu be fen kelen jumaye anga makoroba nunu ya to yoromi anga na foi faraka anga na foi bal skay odla munu yeni nabbe wallahi nu ku yenni nika sigi to yala yake to min ta tiket Allahu akbar baro len nana retarla ni ngombe walfan yele matinya skay nin karamo ko kumbe yambi peut-être akumbe busan tankam skay ne kan sigi fauteuil kono be shirifu sanfe be talo su sanfe ma do be to la kali yoro juma Allahu akbar baro be to la kalimi skay ne yere kilin min kadinye kalana ngan sigi duguma skay toka sigi sezika tafsir la salon do nana ko duguma sigi le ka jugu kabina ni fotaye alhamdulillah ne ma koron sentendimi ne mu ke fotaye la skay fotaye ma obe doni kala dala wallahi ne to ngan sigi duguma hal sine ka tafsir ma sigi duguma dama ka kala parce que on ba don ambe kalande yadla o jedre amma bo akono ma sika kuma kan te on negen ka an fili an yerema amma ala dira ala kanu don yirana amin ala kanu don yirana amin nin dinai ala dita wallahi subhanahu wa ta'ala na kada e kala se yoromi abala se akada e kala se chomi abala se o choya imana temeni kana miri kika fembala nin dingo anika fe ni beye shaytane de Allahu akbar baro qala sayyidina muhammadin al-busairi alaka salakum wa khalifin nafsa wash-shaytana wa'sihima skay akonin dingo ni shaytane fere kay ku flabe jey ku tuyko sino iteta ala fe subhanahu wa ta'ala Allahu akbar baro nin kadi ni de ikisi benya bila skay wafo karsa iye joni Allahu akbar yani kana dine imbe wa ikofe abeken okuma elo yorobe mi Allahu akbar dine madamina ela tilaban ila abada okuma alaka ongani yadi ambema amen anga jeke alakama je Imam Abdurrahman Keita aflas gila ay Qur'an karasa bayami akila be san flavo san do de la kana soro misri kono ko cerno on kena kada ne be na la yan chomi bien vrai que misri kono do mais soni korone be doni
an bɛ fɛ ka appartement ta an bɛ tɔn sigi an ka quartier la donc pour ni bɛ na an bɛ o kow ɲɛnabɔ n y'a tigi ma filɛ nka u bɛna mun ɲɛnabɔ n tun ma min sɔrɔ ni layɔrɔ don layɔrɔ filɛ ɲɛgɛn filɛ kilimu filɛ n'aw bɛ tɔn ko de ma ne tɛ se ka mɔgɔ si garanti ala bara n jɔrɔ bɛ n ka jurumu de la Alahu Akibaru an ka taa dɔrɔn a tigi seginna ka taa kuma fɔ Adaraman kama ko taa fa ye n k'a tɛ segin k'a fɔ ne ye fa ye n b'a dɔn nin bɛ sigi kuma min ma bɔ a kalama ma bɔ a kalama don min u b'a kuma fɔ n ye ala y'a dɔn ni kun b'a dɔn k'u b'a labɛnna k'a kɛ tan de hakilina dɔ bɛ na n tun b'o fɔ mɛ o tɛ tan ye Alahu Akibaru mɛ la ala ye ala de diya a ka kɛ tan o kuma damina minnu kɛra foli minnu kɛra n tɛna segin a si kan Alahu Akibaru o ye ne yɛrɛ ka cogoya ye n'i ye min kɛ ala kama kana ne ma kɔnɔ ko n bɛ n'i tɔgɔ fɔ mɔgɔw ye ko kari ye nin kɛ ma ala deli a la Alahu Akibaru an ka dunan bɛ ka taa sen kura dɔ kan an ka maakɔrɔbaw tun ka cogoya tɛ nka bi a ma nɔgɔn Alahu Akibaru sibula an b'a fɔ ko n'i ma mɔgɔ ka ɲuman tanu a ɲɛna ko f'a salen k'o ye fisiriwaleya ye wallahi o de ye ala jɔnya ye Alahu Akibaru ɲamakalaw bɛ mɔgɔw yɛlɛma nka ne kɛ n t'a yɛlɛma dɛ ni mɔgɔ ma sa a ma se tanu ye fɔlɔ mɔgɔ sabali a ma se tanu ye fɔlɔ sabula a bɛ yɛlɛma cogo cogo i t'a dɔn dusukun bɛ ala de bolo a to ye don min n'a sara i k'a tanu k'a ye ɲuman kɛ i kana malo sinon i bɛ maa caman tanu k'a ye ɲuman kɛ sini i bɛ taa sɔrɔ a bɛ tanu la dulɔminaw fana fɛ k'a ye ɲuman kɛ jɔn jasira a ma ɲuman in kɛ e ye o n'a bɛ de kɔnɔ i k'a tanu e tɛ se k'a nafa foyi la walahi nin ye diɲɛ mɔgɔw de ka kuma ye maa minnu tɛ diɲɛ faamu olu de ka kuma ye nin ye ko n'i ma mɔgɔ tanu a ɲɛnama f'a salen ko ye ɲuman dogoli de ne kɔni bɛ ala deli maa salen kɔ de n k'a fɔ a ye nin ɲuman kɛ aw bɛɛ y'a kɛra hadisa la ala kira ko de ko ni mɔgɔ fatura k'a ka ɲuman minnu bɛ fɔ k'o de ye seereya ye melekiyaw bolo munna kira ma fɔ a ɲɛnama don Alahu Akibaru aw bɛ hakili to dɛ nin de ye ne ka faamu ye n tun ye mun ye mɔgɔkɔrɔba ninnu na n y'a sɔrɔ a ka ɲi ka tɛmɛ n ta kan ne ye olu ta ta Alahu Akibaru ni min ye min kɛ i y'a kɛ ala kama i y'a kɛ i ni ala subhanahu wa ta'ala de cɛ sabula ne Saïd Baro wallahi n b'a dɔn sini lahara ala bɛ fɔlɔ ka ɲininka n ka jurumu minnu na n t'a dɔn n'a yafara wala a ma yafa ne bɛ se k'a fɔ e ye cogo di ko n bɛ se ka fɛn ɲɛ i ye a tɛ n bolo diɲɛ kɔnɔ k'a d'i ma kuma tɛ lahara ma ne bɛ k'i ka ɲɛmɔgɔ ye kun jumɛn na Baro o kuma ni min bɛ a kɛ ala kama i ni ala subhanahu wa ta'ala dɔrɔn i ni ne tɛ sabula sini ala bɛ se ka ne ta ka bɔ yan Alahu Akibaru diinɛ in bɛ taa tarika in bɛ taa masahabu in bɛ taa o kuma ni min bɛ jɛ an ka jɛ ala kama an ka taa ala fɛ yen an bɛ ɲɔgɔn danda wallahi fa marhaban bihi mɛ ni min ɲɛ bɛ dɔ wɛrɛ la ana bari'un ushidukum ba'dama ashhadtu Allah subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar Baro ala k'a bɛɛ kɛ ala kama ko ye amin o de la foli minnu kɛra ma baasi ye ala sabula n b'a dɔn minnu b'a kɛ u b'a kɛ ala kama Allahu Akbar ne yɛrɛ ye ala kɔrɔsi kabini sisan ala ma sɔn ne ni maa dɔ ka jɛ a jɛ ka taa san 1 san 2 ni ala mɔgɔ tɛ dɔrɔn ala yɛrɛ bɛ n'a fara Allahu Akbar n delila ka ala deli Cheikh Tidiane ka zawiya la n karamɔgɔ ye n nasigi ko n ka n tɛgɛ jan mun ka di n ye wallahi ma deli ka nin kuma in fɔ ni bi tɛ a ko fɛn fɛn y'i diya a ŋaniya n'a mɛ ko cɛrɔ n b'a deli fɛ ala kama n ka ɲɛnamaya tɔ la ni maa kana jɛ min haju tɛ ala ye Allahu Akbar a y'i di a ye dugawu kɛ ne kɛni kama tɛ mɛ n b'a dɔn ala y'a ka dugawu jaabi n b'a fɔ ne ka ɲi dɛ mɛ n b'a ɲini ni ala mɔgɔw ka jɛ walasa ne yɛrɛ bɛ kisi Allahu Akbar Baro o kuma ala kan ka jɛ kɛ ala kama ye amin
ala kama ala ka kai amin sibula ton sigira min kera nyamoy menan tado ayo okuye wajul la bembolo wajul do be mun kala ma dondola ya fo mo folo mi nya fo nye wo ni ne kendo na utu ye protocol nu bala kadini Allah akbar annana kamina ala kira ka mauludi de ke mo go be na Saidu Baro photo ye Saidu Baro te ala kira yo an go be ala kira de ka mauludi ke Saidu Baro photo ke ko aya akunte an be ala kira ko la te Saidu Baro wallahi ski okuye ala be ku ba ke wa ala ka ala kama mene kini kelengele na famu tanga ta Allah jalagilite de ala ya don mbe kuma ni ala di che akan kan nya chogomi na famu chogomi an akete Allahu akbar kuma obe haketo ni nyeblaina afo kunti dore aya anga bi nya kle yemana sabu ton chama sigira dine to bala aya kasoro dine ta kono Allahu akbar wallahi ibe ton sigile ko karamo ni kalandew foitu ni nyokonche wajulu kayro temi karsakota nin tonti ta ala fi subhanahu wa ta'ala anga karamo ba nunu be itatre liendo de buni kalandew che ni la karanite zikurulu note tarbiya ruhaniya do nini sabate tantu bulu ma were bulu Allahu akbar qaru okuma be ala dilala kanta fara utanu amin awiye ngani ya nyuma minta ala kama ala kira kama Sheikhuna Ahmad Tijani kama ala ka be sara ikangani yala amin okuma Sharif awbe haketo ngacha ka fokumana ni sigi kera maulidi kama ni ku ibe air for wala ibe minute for elen akadi iye ka fendo ke maulidi yere mago be fem minuna na fora maulidi be sigi anga tem do nyini ambe kuma minka tem woro aklale mbodi che ni ko iba woro yere nye fodron ibe erkelen ke woro in to foli dron na be erkelema Allahu akbar ru okuma maudu yere bina ke jumay shirif ka e fendo fo yansa ay ala de dia amason dan fen ka ala kira don Allahu akbar mi yere kadi ala ide ko dan fen kana ala kira don wallahi ma shakti an radiyallahu ta'ala anhu ay jawharatul kamali kalantumami yoro do bala doni kela ko kuba kalantuko kurize akon nawte kuma sabula miya fonya ba don kati mauka Allahu akbar baro kira yere de jawharatul kamali fo anenka kafu Allahu akbar ona na kuma kan do ta kani arabukan te be amula me aw be arabukan kiru de nyina mi arabukan regla o de ni fone ya do aw nitna nyogon famu wallahi odla ba fo Allahumma salli saban be jahatul kamali kono kelen hadama dewni jinaw ka doni dambodla flana medeke ka doni dambola sabana obe alani arakla kelen de che atala'at al-haqq bil haqq al-kanz al-a'zam ifadatika minka ilayka ihatat an-nur al-mutalsim Allahu akbar donc ala mason ala kira ka don nga beba do ka hakela ni ala sona almami ye min fo suina amba nyini ka ala kira ka mankutun fo me ma saba antina bo oluka kitabu kono ama folo o yan karamo Sheikhuna Umar al-Futi radiyallahu ta'ala anhu ama flana o Sayyid al-Hajj Malik ibn Usman alayhi ma ridha ar-Rahman ama sabana oye Muhammad Abdullah Suad noku be anyela ka dugu kono ya dina Allahu akbar nunu ye min fo ala kirala wallahi arabu jugu ya tan kono arabu hasidi ya tan kono nga arabu yere mana kala iba don ko min be ala kira don ka temi kan ko de kumana wallahi bo don dre ni saba ni ko ibe ni saba yere ka ta'rifu ke su fana be bantu wallahi ski Muhammad Abdullah Suad asisa bisaba ni saba anya fiena baro ski akunte yeli ke me abe sebeni ke ni letri tira ma ba kala ayere Allahu akbar afiane awo ski
parce que ni sera o maqama ma ala kira la dan fen wɛrɛ yeli a tɛ diya i ye tugun yo ayiwa aw y'a kɛra Jabir ibn Abdullah ka kissa kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salim don min a farikolo barikama in bɛ bɔ nin diɲɛ in kɔnɔ Sayyidina Jabir a den de nana sɔrɔ a ka jardin na a kulela a ko e fa a ko Madina tile binna sɔgɔma a ko e fa Madina kalo bɔra a kɔ kan Madina dugukolo yɛrɛ yɛrɛ la hakiliw panna ko maa ti taa yɔrɔ dɔn Allahu akbar fa ko mun a sɔrɔla ka ala kira sanga ti fa ye sallallahu alayhi wa sallam wallahi Jabir y'a ka jardin sɔnna sigi a ko ala ne ɲɛ in diya tun ɲɛ bɛ ala kira de ye komi n ta ye ala ɲamina na a fiyɛna o yɔrɔ min ale ɲa diya bɛɛ kunya la k'a bɛ n'a t'a ye k'a kana foyi ye e ka ala kira kanu ma se yan fɔlɔ fo k'an sa a bɛɛ lajɛ yala ma se yan fɔlɔ abada waliju ninnu bɛ n'i sɔrɔ o la Sayyidina Muhammad Abdullahi Suad a ka kasida la a b'a fɔ ko lamma ra'aytu ila anwarihi shata'at Allahu akbar wada'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari bil husni suratihi falastu absiruhu illa ala qadari Allahu akbar baro a ko n sigilen so kɔnɔ kuma min ye somi sɔrɔ ko ni kira man jan kira sɔrɔli fɔlɔ y'o de ye o la i bɛ dɔ la giri sigora ala kira la wala ɲa ye étape dɔw de bɛ yen n'i ma tɛmɛ o fɛ i tɛ se ale ma yo ayiwa a ko n ye somi sɔrɔ ko ni ala kira man jan a ko n ye n fara ɲɔgɔn kan ladabu kama n kana n yɛlɛma n t'a dɔn a bɛ ni fan kelen min fɛ a ko n bɛ min kalama a lumière nana kɛ ka so fa ko n b'a filɛ kuma min n ye mɔgɔnin tile y'a minɛ n ye n bolo da ɲɛ kan mais n tilala ka n bolo bɔ ɲɛ kan ne y'a sɔrɔ ne tɛ se ka ala kira yɛrɛ ye a ka hakɛ la fo n'a kɛra ne ka hakɛnin ye a ko a ni n y'a nɔrɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ a n'o taara n tora a kelen na Allahu akbar a jɛra diɲɛ tɔ yeli kɔ a ye sɛbɛnni min kɛ kalankɛlaw b'a dɔn ne ala sɔnna an da bɛ se ka na taa se dɔw ma ba falin jamdi i b'o dɔn fulakan na nɛgɛkun n tɛ fulakan mɛn walayi nɛgɛkun Sheikh Umar de ye waliju ka nɛgɛkun ye Allahu akbar sigi n'a y'a sen da k'a sen ta waliju fɛn fɛn man di sen da i bɛ turu Allahu akbar wallahi ala bɛ se dan na dɛ a ka kitabu kelen t'a bɛɛ ma dɛ a ka Safinatu Saada baro yan'a k'a sɛbɛn mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min y'a sɛbɛn a tɔgɔ ko Imam Al-Fazazi ale y'a sɛbɛn beyitu 2 a fɔ arabukan lɛtiri 28 a ye sɛbɛnni k'a bɛɛ la a bɛ kuma Alakira kelen kan a ko ni min bɛ se ka ni ɲɔgɔn kɛ diɲɛ na Allahu akbar Fazazi taara san 100 ani kɔ Ibnu Muhayyab nana aw de b'a fɔ ko Ibnu Muhibu ale nana a y'a sɔrɔ raja 2 min bɛ yen 2 kelen o kelen a ye 3 fara a kan a y'a kɛ 5 ye a tilalen a ko ni ale kun ni Fazazi ye ɲɔgɔn ye k'o b'a dɔn ko cɛw bɛ Alakira bolo minnu b'a dɔn ka tɛmɛ a kan Allahu akbar baro a ko mais ale Ibnu Muhayyab tilala a ko jɔn bɛ maga nin na ale kɔfɛ san 500 ani kɔ Ibnul Adami Adama Ayise dencɛ nana Sheikhna Umar al-Futi est-ce que o de la Mahandi wul Baba surakaw nana ɲininka ko Mahandi munna de annasu yazkuruna Sheikh Umar wa yatrukuna Sheikh Maulud Fall wa yazkuruna Rimaha wa yatrukuna Safiyatul Qulub Ayub mafla ko ma ajhalakum hadha ar-rajula baro ako lawla ako wallahi adamu luqya Sheikh Umar fi hadha az-zaman musibatun fi ad-din Allah ni fɔbaga ye suraka ye shirifu don lalimu don a don a sen bɛ shekid bɛɛ sanfɛ kalan na
Allahu akbar. U k'a ma ko Hamdi. Na. Mɔgɔw bɛ kule la ko Cheikh Umar. U bɛ kule Rimahu la. Na. E fa Mawlud Fall bɛ yan. Bɛɛ sɔnna min ye. Na. A ka kitabu bɛ yan. Cogo di o bɛ kɛ? Na. A ko kabako y'aw fili nin cɛ in ma. Allahu akbar. A ko mɛ n bɛ min kelen f'aw ye. Allah. Ni maa min ni Cheikh Umar ma ɲɔgɔn ye nin tile la. Wallahi musiba b'i sɔrɔ i ka diinɛ na. Sigi baro. Suraka bɛ taa nin fɔ farafin ye kuma ma o b'a sɔrɔ i y'a dan dɛ. E fo ka dama tɛmɛ bɛɛ n'a lajɛ. Nka Cheikh Umar nana. Ibn Mahya bɛ kitabu in sɔrɔ kuma min. Sigi. A y'a sɔrɔ Maka de. Aya. O y'a sɔrɔ a bɛ kalandenya la a karamɔgɔ bolo. A Cheikh Muhammad Al-Ghali. Aya. A ye san 3 kɛ kalandenya la. Cheikh Umar ye san 3 kɛ Madina Al-Munawwara. Aya. A ma deli ka samara don. Ayi. A ma deli ka banfulan don. A san 3 kɔnɔ. A karamɔgɔ ka nasɔngɔ. Ale de b'a bɔ. Allahu akbar. Awɔ. Ale de b'a bɔ. Sigi. San 3. A ma deli a tagamatɔ kun ka kɔrɔta. Allahu akbar. Ala y'a kɛ a nana ni kitabu ye. Aya. A b'a ka voyage daminɛ kuma min. Aw b'a fɔ ko jihadi a wuli kun tɛ jihadi o y'a sɔrɔ sira la kuma t'o nɔfɛ. Aya. A b'o voyage daminɛ kuma min. A hakili Ibn Mahya ka kitabu ye. A ye kitabu in t'a fɛ. Olu ka beyitu in. A kelen o kelen. A ye 7 fara a kan. 7. I kɔgɔra cogo o cogo arabukan na. N'i y'a kalan i bɛ taa dictionnaire ɲini sinon i bɛ balan. Allahu akbar. Allah. Et puis tɔw y'u ta sɛbɛn u ka zawiyaw n'u ka so kɔnɔ. Ale y'i to a ka kɛlɛ de la a bɛ so sanfɛ a bɛ sɛbɛnni na. A ye min fɔ Ala kira la kitabu in kɔnɔ la an bɛna dɔɔni fɔ ɲɛfɛ inshallah. Ayiwa. Donc ni ninnu bɔra an bara. An karamɔgɔ Seydi Hadji Malick Sy o t'a dan ma kabako ye. Parce que ale kelen de y'a ka kitabu dilan. N'a ye babu kelen sɛbɛn a b'a ci diinɛ lɔnnikɛla bɛɛ ma. Aw ka jaabiw d'a ma. Ni min man ɲi ni min ka ɲi. Ten fo ka taa kitabu dafa. E b'i sigi i ka so kɔnɔ bi ka ordinateur dayɛlɛ ka Google gosi dɔrɔn a bɛ fɛn dɔw d'i ma i b'a photocopie kɛ i b'i tɔgɔ sɛbɛn a la ko haza kitabi. Mɔr kitabu de b'i. K'a sɔrɔ i y'a suɲɛ. I ye walifɛnw de fara ɲɔgɔn kan. Walahi i ta tɛ koyi. Ale b'a ta sɛbɛn de k'a ci dɔnnikɛlaw ma. A y'a mafilɛ hali ni maa kelen ka kuma b'a la a y'a segin ma n b'a bɔ a la. Allahu akbar. O bila ka Khilasi Zahab a ye Imam Buri ka beyitu dɔ nati. Mais beyitu natitɔ a ye mɔgɔw kalan dɔnkili sariya la. Dɔnkili sariya ka gɛlɛn dɛ Burama. I yɛrɛ ye dɔnkilidala i b'i janto koyi. Ayiwa n y'a mɛn. A kuma dɔw fɔ man di an ka jamana kɔnɔ parce que kalan t'an bara. Ka wali dɔnkili ta k'a don ɲɔgɔn na. A haramuyalen don. Awɔ hali n'u bɛɛ fɔcogo ye kelen ye. F'i ka seereya nati k'a fɔ n bɛ nin min fɔ la o ye karita ye. En tant que i m'o nati n'i y'a don ɲɔgɔn na i ye haramu kɛ. A b'i ko i ye waliden ta k'a bila walilu kɔnɔ. Walahi. Ayiwa. A ma nɔgɔn dɛ Burama. Kalan kuma ma nɔgɔ an ka jamana kɔnɔ mais nin de ye hakika ye nin de ye wajibi ye. Mais bi ni dɔnkili mun ka di an ɲɛ jama bɛ kule la dɔrɔn i bɛ dɔw tɔmɔ yan fɛ i bɛ taa dɔ nɔfɛ Segu i bɛ dɔw ta Sikaso a bɛɛ o t'a ye o. Kalan kɛnɛ kan o ti bɛn fiyewu. N'i ye kasida kelen min ta i bɛ continuer fo k'a ban. N'a banna komi ani dɔ in bɛɛ ye wazinu kelen ye i bɛ dɔ in tugu a la mais n'i y'u don ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn i donna haramu kɔnɔ arudotigiw ka mazhabu la. Allahu akbar. O de la Hadji Malick Sy mimiya la a kɛtɔ ka Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a b'a masaw fɔ tuma min ka ban a ko lillahi darru alladhi qad qala madihahu jazahu mawlahu khayran ghayra munsarimi fal urbu khayru unasin summa khayruhum quraisuhum wa huwa fihim khayru khayrihim. Allahu akbar. Baro a bɛna Alakira fɔw fɔ fisaya b'u bolo cogo min a ko mɛ Ala ka hinɛ nin kuma in fɔbaga la. I m'a ye nin tɛ ale ka kuma ye mais wali kuma don n b'a kɛ n ka kitabu kɔnɔ seereya kama. Donc ka kuma fitinin surunya Ala ye cɛw d'an ma nin ye dɔrɔn ni ko n bɛ tugu ninnu yɛrɛ hayatu hakika kɔ u ye sɛbɛnni min kɛ an bɛ su in bɛɛ kɛ yan mais Ala y'a seere wallahi n'i y'a ye n y'a kɛ ninnu fila ka Muhamadu Abdulayi Suwad ta
o ye kadiri ye olu ye tijani ye f'aw k'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ nin fɛn fila in kun ye kelen de ye. Allahu Akbar. bi de i b'a ye tijaniya b'i yɛrɛ ɲɛgun kadiriya la o b'a yɛrɛ ɲɛgun a bɛɛ b'a ni dingo de nɔfɛ a si t'a karamɔgɔ kɔ. wallahi a si t'a karamɔgɔ kɔ. ayiwa. kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida سواء انتمى إلى الزيلاني أو انتمى لأحمد التجاني أو لسواهما من الأقطاب إذ كلهم قطعا على الصواب. الله أكبر برو. donc ni dingo yan segembi ni ne kɛra mukaddamu ye wala n kɛra khalifa ye n tana de hali ka tijani wɛrɛ ye surtout kadiri wala dɔ wɛrɛ ma o tɛ laɲini ye ala ka hakili ɲuman d'an ma ninnu dɔ ye wasiyaw ye mais an bɛ mawludu kɛnɛ kan an tɛmɛtɔ bɛ mɔgɔw kalan a la u b'a mɛn an bɛ min fɔ a kɔrɔ tɛ an ma min fɔ k'i ko man d'an ye ayi an bɛ fɛ ka bi kuma tɛmɛ ni ninnu de ye a ka kan koyi dɔ wɛrɛ bɛ se ka na kuma bɛ tɛmɛ ni yɔrɔ wɛrɛ wallahi mais k'an sigi k'u tɔgɔ fɔ ten ka sɔrɔ an m'u ka kisa n'u ka laɲini ɲini k'a dɔn ala man kisi la o bɛ kɛ i n'a fɔ ɲamakalaw ka tanuni de ye o tɛ an ka laɲini ye an n'an karamɔgɔw cɛ. Allahu Akbar. donc an ko masala wɔɔrɔ o de ye alakira ko ye a fɔlɔ o ye alakira nɔɔrɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a dara ala fɛ cogo jumɛn ayiwa walima a bɔra ala la cogo jumɛn nin kalan in la ala musa jimi kan bɛ nin de ma ko nin kuma tɛ bɛɛ ka kuma ye bi i b'a mɛn bɛɛ da dɛ wallahi hali dɔnkilidalaw b'a fɔ ko alakira nɔɔrɔ bɔra ala la dalilu jumɛn b'i bolo an tɛ foyi lɔ a la a bɛɛ nana cɛ donc nin tɛ bɛɛ ka kuma ye a bɛ fɔ waliju dama alakira ko la dɛ u bɛ ɲɔgɔn dan yan de. Allahu Akbar kɔrɔ est ce que ne bɛ fana o kuma min bɛ fɔ la a bɛ don yan de a tɔ bɛɛ ye jasibu de fana u bɛ yan dɔrɔn de. Allahu Akbar. alakira nɔɔrɔ a dara ka bɔ ala nɔɔrɔ de la wa a jati o de dara ka bɔ ala nɔɔrɔ la wa wala a jati o de dara ka bɔ ala jati la wa wala ale nɔɔrɔ o de bɔra ala jati la wa nin ye nukuta nin pɔyi naani vraiment ma subhanallah Allah waliju bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ yan de bɛɛ b'i ka dalilu di an bɔra sana yɛlɛ na yan sisan an caman bɛ taa sigi sana yɛlɛ kɛnɛ kan an bɛ taa manamanakanw fɔ tuma dɔw f'an b'a fɔ k'an bɛ maa dɔw sabote minnu ma sɔn sana yɛlɛ ma fa an yɛrɛ bɛ tila ka bɔ wo fɛ an t'a kalama wallahi cogo di ni e taara fɔ ko alakira taara tapi dɔ sɔrɔ ala bara ko ala ko i ka sabara la tapi kan i gɛrɛnna i k'i sumusumu o tora ala kɛlen bɛ cɛkɔrɔba dɔ de ye wa ma ɲɔgɔn dɛ wala ala mago bɛ tapi de la poussière kana wuli a ka yɔrɔ la a bɛ fɔ fɛn mun man ɲi ko tapi n'a sɛbɛnnen b'i ka kitabu la a bɛ fɔ min man ɲi ko samara n'a b'i ka kitabu la o t'i ka tapi ɲɛ o t'i ka samara ɲɛ yo anw k'an ta to an sen na ayiwa aw tɛ kelen ye hali kuranɛ kɔnɔ ala kumatɔ musa fɛ a ko inni ana rabbuka fakhla na alayk baro a ko musa ne de y'i da masa ye i ka samara fila bɔ aya i ka namɛ Allahu Akbar samara in bɛ mun tiɲɛ ala ye foyi ala kan tɛ musa ka samara ma musa de hami fila de kun nana yo nɛnɛ b'a la a nana tasuma ɲini o de la kuranɛ y'a fɔ a ye kuma fila in de fɔ a ko li ahlihim kusu inniya anastu naran la alliya atikum minha bi qabasin aw ajidu ala nari hudan imam sharifkɛ musa bɛ nin fɛn fila de ɲini a bɛ takala ɲini wala a bɛ kibaruya sɔrɔ a n'a ka denbaya bɛ taa ala ko musa nin fɛn fila in de bɔ i dusu la a banna ne de bɛ na kun i fɛ yo sinon ala kan tɛ samara ma i ye samara don fɛn fila min kama de k'i k'o de bila yo ayiwa ala ko de ma ko fakhla na alayka i wɔrɔ ka bɔ nin haju fila in na fastami' lima yuha nin haju ɲɛnabɔ yɔrɔ tɛ yan n bɛna min fɔ o lamɛn sinon musa ka samara bɛ mun tiɲɛ ala ye kelen wallahi
donc ay kuma famu ni ala kima ala kira ka hakela ko tapi e ka tapi inte na ko samara e ka samara inte ta akoro nyini atigu fe o kafi ayo na do ko nyaay nabiyo na anga famu njimi yemi fa anga famu français mandi ayo bismillah ala ka hakli ñu mandama amin fil haqiqati ala kira bora alala mais ebe mo do soro min ko mawludi e bidaye ale ba fiye ko ala ko de lam yalid wa lam yulad foyi ma bo ale alala ale ala ma bo fena e ko ala kira bora la ale dalu fa alquran kono e ka dalu ben aywa dalu ti bolo abada harkile ba bana ibatira mawludu dabla Allah donc ni ti ube ni kalankela ube jawharatul kamali ben nu do de fiye odla ma nuru sabafo jawharatul kamali kono nuru kallami nurul akwani nurul mutalsami vraiment ala ka hakli ñu mandama ami donc ni ñe walju ka baroy lasna min antu doye antu ka kuma me anta famu nta fo ben da do ala sabula ñere ta do men ken ba do abe aflana odi ala kira kafsa ala ka dan fen beye adalu folo e juma ye anfa adama ka ta ola kana fo ala kira la a kelen pe de ya soro ama teme musola minni ala kuta ama teme chela minni ala kuta Allahu akbar a kelen pe a kelen skay ola ala ye ko in beke kelen nya ka kola ima ba fi kan fa adama anamba hawa kono nya mugan kele uyo deke min ka kene riwaya ula kono nya mugan bekara flanuni kelen kera sisa yo onana kele we lazim alexi yara la jwa ka kitabula ya ka nyini ka ko mun sisa mana fla ko wa ghayru sisun fama tatihi munfaridan hawa takrima nurin ghayra muzdahami Allahu akbar ako sisa kelen de nana kun jumana ala kira norobla la sisa la ko ala maso ka ke fulani ye suno dan fe were beni suma ala kira ma Allahu akbar yo ala illa da wili ala kira kama sallallahu alaihi wa alihi wasallam kata o sisa ina foka se afa abdullahi ma o kelen tala min de laka ala kuta ninde yonga limani yaye ninde awnga tasiraye ni ebe do were min don ala ki na fanaye Allahu akbar ala ko wata kallubaka o kafu nye join eternete wallahi ala bi ala kira de ma wata kallubaka ne eyelema yelema fi sajidin minum bu tenturune ala ye ni bo kokolo jele na kibla denso jele kono olla reba fi ma muslim kono ko anabnu nikahin labnu sifahin ma massani yasu qattun akon kelen de furu denyi kabri ala e dalike ni ay adama ni hawa furu sirla ne kamadu wallahi kata ola konfa abdullah la da furu siri make auna abe furu sirla ala kodla foka na senema min kabu ako ma massani yasu qattun Allahu akbar baro juguma ma deli kam magana fiu mama mai ay ne te chemife sallallahu alaihi wa alihi wasallam salim donc ni kalan doye min kan ka kalan ala kirala o kalan fitini tan be misali fitini flami fo oye amoke shaybat alhamd amba doni abdul muttalib wala ota toyo o ya sirno de a toyo yera de shaybat alhamd ale fitini ma hashim klela banu anuf olude bina makaka Allahu akbar baro uka nyamugo tumbe ko sayyidul mutlib odenana ayu yamari ko makati uka muso mine uka chauke join atemene unana makaka umina o asro ali shaybat alhamd afitinindo Allah parce hashim mena amade soro fa jigila tegera kumam ina fo zakariya ni ibrahima nyogona ala ye demi ndama de ako shaybat alhamd ko sije ala tanuni demi
Allahu akbar baro na ko diine tun ta ala kira ka so ni nya mo ke nan de be ka mo ke sabanan to da ko ala tanuna ni demi e si jetigi fe siratigi be bara to Cheikh Batal Hamdidi donc o donde u bine makaka donc una na kube na fitini mina akumbe tene muso mbolo o kuma ay sabari ko awnya be ni na balo ni yeni be kulangela dalu de babolo ko ni ni Muttalib ka jonde aya to ya ko ko fa be na no fe Allahu akbar donc ya to ya foro ko Abdul Muttalib ko Muttalib ka jo to ina nata aywa ala nana ke ale nana geleya soro bangela jona tugun est-ce que moke fatara aya ale demseni fanga nana dama a presera den koro aya afana be fe ka tinyeta baga soro o presse indi ya to ay laydu ta alkabaye koni ala den chawdi alema parce que asura be anana sigo kabina den che soro min ka chatanye akoni ale keniyo soro fe be da tanka abodi alama Allahu akbar ala nana ka kuma korobo ka denche tandama aya fo kana denche tan kelena soro alhamdulillah ni yoro fanana aya amba fam balmawiye anga kalan sege sege wallahi la gosilite aya mais ne yere ya yi mo mi ni tahlilu folo ka dama o sere alas malik sidi ako ala kirafa abdullah ambe ba fa ko lagare tuno ako lagare te Allahu akbar Abdul Muttalib denche nani na de kunyale mais ambe ko lagare do parce que muslim ya fo bukhari ya fo donc ambe sona ko lagare do dalu do lagare te muna sayyidina abbas ona fa be fadila o ka koroni ala kira san fulani Allahu akbar obsera korana amba amina alayka ko bade soro sebula kono maya fora yede amadeli ka konota Allahu akbar brahma ni famu mandi bolo de wallahi yo koni parce que minni foite kelenye o ka tugo yaju o yedre kono maya fora yede mais ati kono maya nyedon Allahu akbar aywa abafa ko wajaa adamu tabshiran wasisa laha إدريس نوح وهود والخليل سمي ثم الزبيه كليم الله كلمته من أول الشهر في ترتيب لا تهمي برو أكو كبارو يادي بفاي جون با فاي أفولي أنفا آدم دي أنفا آدم با فاي كمامي أنبا أمين أنيا فاوية ساكا كسا دمنانا ما دي دو مامي تنتفع كبوكينما الله أكبر السطورة ليدو nga ate fe ma were ka baraka cheye akumba ka jita ke sufedi Allahu akbar mo dale abora bina kolondala asulinyara brahma na chokoroba noroma dosoro duru flemba bulo abe ka ji sama ka bo kolonkono ji ke minanta bulo ale surunyale a don chedo aya ka minan sigi ayi den kerefe o ji la bodron ona na yele ma ka minan ko fo minan fara o sorla ka bo anyefe ka bo ani nyefe la cho kama ko amina ana sayyidul bashar abukum adama ji'tu khadiman laki li'annaki humilti badran sayyidal umam baro sugula wa keneka sharif ni kana keneka ne wallahi ima kima ko taraha ummu duna zununi ikana miri ko sigodo wala miri do ay kene kande do lazim malisi de kuma Allahu akbar an fa adama kama ko amina ibasigi nete jinaye adama deun be fa be famima adama nedo nana barake de nyakiye sabula danfen be nyamo ila jora no ye kaba Allah koni ya unya ila wasu nobla abena la je ayaka jita ta abito aka sokono an fa alama beta soro yin fana abini kuma kele yin fa o kera kalo folo yi kono kalo flana adama tunnala adama demin togo sisa ni ale yere noro borula o tora kana mata kalo fla dafara o tunnala annabi idris ona na kalo sabanana baro nanina nuhun nana duruna ibrahim nana Allahu akbar
worona Ismail wolowlana Musa na Allah segina Isa sallallahu alaihi wasallam annabi de be ka barake denya ka baye ale yɛrɛ kunbeli kama wallahi ba kunbe bɔ a tagato a kelen a bɛ wele kame a b'i kɔsi a b'a sɔrɔ hadamaden tɛ yen jinɛ tɛ yen faraw ni jiriw gansan u b'a fɔ adama amina i sen da dɔɔni dɔɔni sabula danfɛnw bɛɛ la girima ala y'i la dɔɔni ala a bɛ tagama e tagatɔ kɔɲɔ la i ka jalimuso bɛ tigɛ k'i tagama ka ɲa danti la annabiw ni melekiyaw de bɛ tugu la ala kira ba ko danti jalimuso wari ɲini la wallahi Allah ala kira ni danfɛn ala ma sɔn donc ka kuma surunya an ba amina ye kabako minnu ye wallahi ta'diduha abathun a y'o de fɔ khilasu kɔnɔ baro ko ni ko i b'a jate wa abathun k'i bɛ kulonkɛ de la Allah a ka ca koyi a delila ka taa k'a bɛ taa lɔgɔ tigɛ su fɛ Sayyidat Amina radiyallahu ta'ala anha a bɔra dugu kɔfɛ dɔɔni suruku ni waraw kulekanw bɛ ka bɔ a siranna sira min bɛ hadamaden min na a tora a b'a kɛrɛw filɛ a b'a kɛrɛw filɛ a y'i to o kɛrɛ filɛ la a ɲɛ b'a la suruku jamakulu o bɛ ka avancer kan a tɛ se ka boli k'u dan a sirannen a k'a b'i kɔsi yɔrɔ min a y'a sɔrɔ suruku kelen o kelen y'i sigi a ku kan k'a wele nin jelen na ko Amina ala risliki ko to i nɔ la an nana foli k'i ye de ala ye den min d'i ma la ilaha suruku wallahi a tora jɔlen a bɛ bɔ min kalama a y'a sɔrɔ lɔgɔsiri dilannen don k'a da Allahu akbar ni do kuma n'a fɛ a tɛ min na ko nin ye anw fana ni yɔrɔ ye khidma la i den ye nin y'anw ka baara ye i den ye a ye lɔgɔ ɲini dabila don ala masa ye dɛ ayida taraha ummahu duna zu kabako caman b'a yira la n'a tun bɔra a bɛ taa dugu kɔnɔ o ka du ni Kaaba man jan mais n'a tun bɛ tɛmɛ Kaaba la tuma o tuma Kaaba bɛ jɛngɛ i n'a fɔ a bɛ bi wa ma lal baytu bil arkani hatta yukabbiru sajidan misla al-fatin baro e de bɛ taa Kaaba munumunu Kaaba fana b'a ɲini ala fɛ ka taa cɛ dɔ munumunu fa inna lillahi ibadun tazuruhumul ka'batu an tɛ kelen ye wallahi ala kira ba Kaaba de tun bɛ ale jura awɔ Allah donc ni ye kalan dɔ ye ala kira la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o de la ba in bɛ nin bɛɛ mɛn a bɛ fɔ fɛn fɛn ma ko kɔnɔmaya misali a tagamasere a ma kelen y'a la a kunkolo ma jimi a ma fɔɔnɔ a dusu ma wuli a sen ma funu tension ma minɛ papaga kɔrɔta min ɲininka anw fa a bɛ taa dɔrɔn de a b'a mɛn mais a ɲɛ tɛ foyi la a yɛrɛ la ayi fo don min a ye ala diya ka farikolo in nati diɲɛ kɔnɔ Allah o de bɛ na riwaya caman Rabi Usani tile 12 suma a dalen a nana sigi k'a la jɔlen don a sigora k'a la jɔlen don sigo kɔnɔ a ɲɛ b'a la k'a jigin tuma sera jiginni ɲɛbila o ye tin ye tin fana ɲɛbila o ye funteni ye funteni de bɛ fɔlɔ tintɔ la anw y'a kalan de nka minnu b'a dɔn olu bɛ ayiyo o de la Seydi Alaji Malik Si radiyallahu ta'ala anhu tellement a ka ladabu bonyana ala kira la ala ye Isa t'a fɔ cogo min kuranna kɔnɔ ale ma segin o kan fa aja'aha al-makhatu k'a fɔ tin ye an ba Mariyama sama fo ka taa n'a ye ayi ale ko de lamma ra'at ma lin-nisa'i ra'at Allahu akbar lamma ataha ma lin-nisa'i ra'at janaha tayrin nafa ma hala min jusam
akwa dale sigo ya mine ka jigintuma sera funteni min be continue o funteni o de yala kunu anya be kono bara la yere la madili ka yeno donte Allahu akbar aja tegara funteni ani ti dimi bunya abola yoro min doro akasoni alkabache kogo tira kono do kama ayaye kama jemo do ma kono yere kama inya fifa doni fifali o ni wosi jayoro anyaba delale na kerefe na qiyun fi wiladatihi ujabun yu'ayyiqu allazi aqil banin ugudama marufa ubebe salima maduka jakirani foide gelenye nomina saidula iya mina yoro mina no de elaji maligisi ninga fara segumaruka ninga fara masuruka taka chau tumetinya konona dugu golo e chamande tu la wa alla bisedani yarala ala terube yoro juma ala ka wali jube yoro juma ala kanumba tebe wa kuma nyuma fote be dobi bila kuma dola ateta yoro do kuma na tago ka se bila yoro na o de keremba unji goye ngane mafe mi kala ibo kelende koni nyado nye kuma mi fosana yelena mbese go kuma gele hinka kito balole tinyana wa masita au na filitu no be mami kuna ika gavoto ika sogono senu baro yanga di sauye ere au ga kurane na kama na gana yoromi ambe bore ka baro segere mbadeli maza ala fewa alaka ke masuru kama alaka ke shugumaru kama alaka ke maligisi kama alaki mesina me ukoro alaka ke shagamadu kama alaki me mumini ukoro ngama babebe kila mebi iyere yafuja kumala ko alakira mode siyide ko be ekiri ya fafe ko talisu bi numa ya fafe ni faranyoka ni beye belebele luye talisu ma barake do wara ye fona kera alakira de Allahumma salike mamaduka kiranyumando ya saidu salike mamaduka kiranyumama baru temenaye Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallam aya ninye walanda de samina kan ka fo ko mawludu kelaw ay kuma ninkan aya ito me anga jamana ko ela che mawludu mana se message wero de be di amma me fen be glon kira donina amancha ka bla ala ninde kalan sabanay mawludi la Allahu akbar nani na e jumaye abangelen ko kaban amba fami ma ko demsaniya aya oye ne ani me ala kira ka hakela utin Allahu akbar baro fi haqqihi an karamo kunte son aka fo ina fo iba ko kari ka demsaniya akwai ala kira huwa kamilun fi jami'i halatihi Allahu akbar demsaniya bi desede gira ala kira dafalende nana dafalende tara ma demsaniya ke baro le dara ودلكي ما سبابه ما غلام سبه عبدا بألا واليوم شهر وآم زهر زي هرمي رضي الله تعالى عنه ambe kuma wula kali o yanga fochoye mais minu kallada buka bo ala kirala o ya interdit anga fo ina fo amba fanga termula ko kari ka demseniya ala kirama temo sirain fe ودلكي ما سبابه ما غلام سبه ابدا الله اكبر abunya chugo yaye aya ama faka dem sedi abada ako abunya chugo ako masi ma gulamin dem senisi sabahu min bunya ama fo gulamu ya ma wali no mse kuma la ko wallahi ni lada budji kaka hakedam sibula be fo femma ko demseniya kirama kelinke Allahu akbar keliyama abangene fatunte
ay kile 10 ani woro de ke babu le riwaya dowla aya do ko mo kan kile mo ke ya ala nyini aya akatala mo makka kofe yado anga siratigu ba fo ko parce que kon demsini mo na wula kono ko de la bse kumala anen kadi mais anyere ka nye fo ina la te demsini mo na dugu ba kono mo na wula kono jombe ko do ayo anyere barabi jombe ko do Sharif me ya fama aya anga sira bo de fo ala ka ya fa annuma amin ellen ni beyi ka dobo ala kira hakela anga karamo ka yetala parce que ma se ka jiko do ala kira lawo ale de be jiko do jiko tigula jon bi se ka na jiko nyuma do ale la ataku ye mu ye wula kono aya o ye de kaba ko minun kera mo ma kay nyabala akabo mo nyakoro do utlubul hawaija bil kitmani fa inna kulli zi ni'matin la mahsud baro ni ala ye nema kunyasima ni ya somi soro idogo idogo de brava ni president bolila sa abejo on be ala ka fo mo yede o la mo ke ya boy ski abe fe ka ta dogo o kuma mo ke ya la nini Allahu akbar abadi jonma ski duna muso be na rana aya wala sa ka duma ala kira bana muso besina ninde riwaya kenema ka teme mimbe fola ko sabula ya time tundo ko muso bana la nyina na afade maka president ya don wallahi faka fatuli be mintinya ale ka hake delila na fora ko kata demandi blabi ko president modern do be ka fa bana ko ni muso mbesinda ma ko kata demandi bla samba solo do yera ndamina wallahi to ku yere donc on a ala kira de maçon muso sisi awo muso mbeta iti sara ichela ala kira to sim o kisa mimba fo iche ya beni mama beima atofa na sim Allahu akbar ayi to wolo sari o se ato sim parce que otena barka wolo est-ce que amba sayyidat halimah as-saadiyya odla ala kira ko elad malik sigo kitabu kono akul lisanul qadri Allahu akbar jiharan akul lisanul qadri qad nada jiharan bihi ikhtasat ulaymatuna biduni Allahu akbar amba halimatu saadiya tu nyon chala batulate nafulo tugi den kunu aya se kunta chei ga ayna fulo mi tinya ta fala o kissa ka jam ni ko be do ngana ta to ko la be fe ka temu do ron de nyafo anna fulo be bana a chela donina ala ku ye che sigi dugumina bani saad go temesira la abe duna na jigi duna jigi wo jigi muso be bunyake fo muso kan na fulo na ban dondo la wi duna ndo de soro atara ka be ta jige mina kola asoro fo ite bigambe banna ataru ka kola na bita jigamina Allahu akbar aselen kodala sinogoni yata sinogo konala anyaba irla na kodala do bora kofe ka nyuni abina ji kono awilito jega unoro noro lemba farla akulela ka bina se a chema doro anya yelela anya yeleli ayaka dole fili dole ni foyi mabo ababe ki segi min kono ayi yele ma soro segi fale no jegela ay jega nyuana na fa che odla halima yere fana mi yo fana ka ko ni bede amasala kira ma folo de ayi anana jega suban che da bari bana etani na sisa ay sigo nya fo che o sigo nya fo tede de ale ni che be ya me kuleka odla ko lisanul qadri qad nada jiharan bihi tusat ulaymatuna biduni kuma kan ko chema i muso blaka ta maka de min banna bela nin ta masere de ko de be na ukalu ko i muso blaka ta de no fe amma halima willa se beretai falini do ko nyame do ko so odla elaz mali ko atanu ha sabaqat ma kana adatuha ya Allah
anaka falnin tara koche buta asera ay foli ka dona ya ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salim una nata kana di amba halima ma aya seben do be ko suhudu halima ko halima ka sereya atri sebeni gasa ko de aya damna ni yoradla aya ako kuma mi ay amba sayyida halima ako kuma mi ay ala kiramna atege fla kono Sheikh Umar Futi de beni fo safina la akaya nyefla dayela kuma mi ako lam yabqali min masariq al-ard wa magharibiha illa wudihat haqiqatuha fi aynihim baro ako wallahi ko din ya nyewa ale nyai fle kuma mi ko dugu corona klebi ako dogolen be dara kene ka nyai na ale nyabala Allahu akbar baro skay ala muribi ali habibi khairil anami zakar rasulu zakal wasulu zaka saulu ala tukhami ayo nam est-ce que nine ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aya amba sayyidat halima saadiya aya ay kira sigi asenka kasimbo ka dama aya ay kini yanfa folobo aya dama Tiba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay sin sama amba halima ko segami kumbe alila aya akumbe dimi min santi ko kabiri ala kira sona ki dabara sina adun foka ta se kuma la kalima yorosima dimi afarla amadili ka klembara la ka segam fana santi Allahu akbar sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala bidan na benaraje nga aye halima sin kelemi ama son ka flana mi afo tilka afo kay ladriya damina kabri ni nono ye muso sina ajiginen do den de babulu ni ale kelen fla be mi halima den mi na juma mi ama son ka flana yo Allah sallallahu alaihi wa sallam odla na fori e kama teme demseni ala ide wali kana ba kan nyana maya be dafale nasaban sarihan fihidan min quraish sallallahu alaihi wasallam alaiha al-amba halima na tara aka gele ya bana Allahu akbar ay min ke halima bara fana kalaye sanfla a sanfla ni ku ba kabako la kali o fana san kele walandaye والله أكلنا يا كنيانا مايالا برو حباب شهرين وفي الجيم القيام له وفي دال غدا ممسك الجدران زاهب أكلنا يا كنيانا مايالا أسي كالو فلا أنغنو منا أكالو سبانا أولا كيجو كالو نانا يكوغو منا كتغما كالو دورونا أتغمارا تب أبي تريا أبي سمايا أمانا كنو أبي كسي قالا كرام دليكو كي Allahu akbar amadeli ibe min do demsenna asi ka amadeli ka sike ako dondo be ke ale be nyina ko abe boli kana sura ba turu ya la fustala Allah wasailihim yawma fazaihim dondo la mankan ba do bora usirana dugu bebola asura do manindo su kolendo dibi bala beni boli bora amba halima fo dugu kofe hakili jigina ale demba kofe ani boli segina kana do sokono asura ala kira be dale ala e kalola jiga be ka kulenga kalola chap abika kulenga kalola wallahi ama fo kansa apenrate siru ni mani wala ka kalola wallahi kalona ima ni edde nyana fimbala ube klonga nu san ku bla kora andale be klonga la ala de fole kalona ti adun dugu bebe kulela ka buri ala kira ni kalo be klonga la ta do ko be dugu sokode ay sokode otma kalo mi sera do sokono sokodi sharif nunu nga ko wasoro kalo ka do kono sharif ko nunu kacha imam misali do de la kan ni kalike ko inna allaha ala kulli shay'in qadir yahudiya de do ko salama au kala bi se fembela
ko ne be question kelen ka kuna ko est-ce que ay sefan ta ko ala bi se ka duna bɛɛ don ni sefan kono wa sefan ma bunyaya duna ma jɔgɔya karamɔgɔ caman y'i kunbiri de ayiwa n'aw ko a bi se a b'a fɔ a y'a fɔ a k'a kɛ ani arifu bilahi dɔ bɛ na o k'a ma ko n'a ya u tun bɛ kufa dugu kɔnɔ u yɛlɛnna tintin dɔ sanfɛ bɛɛ b'a dɔn n'i b'o tintin kan i ɲɛ bɛ kufa bɛɛ la a ko yahudiyakɛ in ma a jate ɲɛ i ɲɛ bɛ fɛn min na a ko a dɔnnen don ni min y'i jɔ yan i bɛ kufa bɛɛ ye a ko i ɲɛ bɛ kufa bɛɛ la ni ɲɛ de ko i yo ko ni mɔgɔ ɲɛ ye fɛn fɛn ye a bɔri a jaabi ɲɛ kɔnɔ ko awɔ ko kufa de dɔgɔyara ka don e ɲɛ kɔnɔ wala i ɲɛ de bonyana ka tɛmɛ kufa kan ayiwa donc kalo donna kana ɲininkali ko cogoya la Sherif atu Ibrahima kalo ayiwa baro bismillah baro haydara Sherif dunu bɛ se ka Ismail Darame de bila kuma na o de lɔnni kɛlaw ye wallahi n'a mina kana na taa kalanden lebu la kɛnɛ kan ale ka to ni Ibrahima k'a kɛ est-ce que awa baro donc a nana sɔrɔ kalo de bɛ ka kulonkɛ a fɛ aya sallallahu alayhi wa est-ce que jafran kana za adabin demu ma san fila sɔrɔ a ma deli ka don a lamɔbaga gasi la donc o ye walanda dɔ ye kuma to nɔfɛ walanda duurunan ye juma ye ayiwa o ye bon nin bɛɛ da bonyalen nin bɛɛ de fo ka taa se kiraya ma dɛ a misali filanan komi tun y'a fɔ Buhayra aya a mɔkɛ tun taara min bara a fana taara yen parce que a nalen Maka a n'a ba ye san 2 ani dɔɔni balo ba fatura ani mɔkɛ y'a mina san 3 ni dɔɔni mɔkɛ fatura k'a si to san 8 a dira a fanicinin ma komi an tɛ tugula sira kɔ a bɛ se san 12 ma fanicinin ye gɛlɛya sɔrɔ a yɛrɛ y'a dabɔ a kama ka Maka bigaw gɛn u b'a sara o san 2 wari o de bɛnna a y'a di fanicinin ma o bɛ se ka taa sanni kɛ Kurɛsi tɔw nɔfɛ a san 14 fanicinin ko komi e de ye nafolo in sɔrɔ n tɛ t'i kɔ ani fanicinin bɔra nin de la f'u nana se Buhayra ka yɔrɔ la lazima disi ko tɛ a ko lamma ra'ahum bahira qama yukrimuhum wa kana laysa yubali bimururihim a ko bahira ye Kurɛsiw ye ani boli willa a bɛ k'u kunbɛn a b'a fɔ Kurɛsiw a ye jigin a na dumuni kɛ n ka so ko wa kana laysa yubali bimururihim or Kurɛsiw bɛ tɛmɛ san o san a ma deli k'a mago dɔw la ka sira t'u la est-ce que donc u bɛɛ jiginna fanicinin k'a ma komi e ye denmisɛnnin ye minɛnw kɔrɔsi u taara don Bahira ka so kɔnɔ yahudiyakɛ y'u mafilɛ a ko aw bɛɛ nana wa u ko an bɛɛ nana a ko maa si ma to kɔ u ko maa si ma to kɔ a ko ayi a y'a mafilɛ ka ɲa Sidina Abu Talib ko awɔ ko n balimakɛ den bɛ yen o denmisɛnnin ye ko an y'a bila minɛnw kɔrɔfɛ a ko wa huwa fil khulfi lam yakumi ko ka taa k'o to k'o tɛ ɲa ko a ye taa nɔfɛ ka na Allah aw bonyakun ye nin de ye o cɛ in de fɔlɔ y'a ye kaba se mun bɛ Alakira kunna n'a b'a kɔrɔsira tile kalaya kana s'a ma la ilaha a donna du kɔnɔ ladabu kama a faw de filɛ sigilen a yɛrɛ y'i tirimi ka taa kɛrɛfɛ ka t'i sigi zɛgɛnɛ junin dɔ kɔrɔ zɛgɛnɛ junin tun jalen don foyi t'a la a y'i sigi dɔrɔn bulu bɔra a la ka suma k'a kunna ne tile kana o borga samara ɲini billahi Bahira bɔra so kɔnɔ 10 minan b'a bolo a y'a ye dɔrɔn a ja tigɛra a ko nin tɔgɔ u ye tɔgɔ f'a ye kama ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam u ɲɛ b'a la a y'a bolo ko ni den kelen kuru a ko a fa balolen don u ko ye a ye 2nan kuru a ko a ba dun u ko ayi a ye 3nan kuru u ko a delila ka voyager u ko ayi a ye 4nan kuru a ye 5nan kuru ka 6nan kɔrɔta a y'a ka fɛn bila ka bin a y'i boli ka taa Alakira sumusumu a ko Kurɛsiw ma ko nin de kama ɲɛw lajigi u y'a ɲininka ko i ye ɲininkaliw kɛ fo siɲɛ 4 i b'i bolo kɔni kari mais 2 tɔ laban i ma ɲininkali kɛ a ko awɔ 2 tɔ laban t'aw bolo o bɛ ne de bolo a ko ne mɔkɛw de ye n lasigi yan ko n ka yan kɔrɔsi nin zɛgɛnɛ ju in kabiri n sigira yan hadamaden ma deli ka sigi a kɔrɔ a fɔra ko nabi ɲuman laban min bɛ na ti diɲɛ ma ko de bɛ na sigi a kɔrɔ a ko de la n y'a ye n jatigɛ ko aw ma ye bolo 2 la ko depuis ne sigira yan nɔ
buluma deli ka bɔ a la a ko tuma Aba Talib urdudanhu wal a'da fi kaydi makrihim a ko ala segin a ka taa Maka kana taa ni nin voyage la dugu bɛ ɲɛfɛ u bɛ k'aw kunbɛn donc nin bɛɛ ye walanda de Ala kira la fo ka taa se a ye san 40 sɔrɔ fi kulli lahzatin fihi ajaibun yuskar nin bɛ fɔ mawludi la wallahi mais ni temu bɛ ka tunu mawludu kɔnɔ donc duruna o de muamalatuhu ma al khalqi aka baara ɲɔgɔnya ni danfɛnw cɛ il est tellement parfait Allahu akbar ana masaw cɛ Allah ana teriw cɛ ana musow cɛ ana ka sahabaw cɛ ana ka lamodenw cɛ o de la i m'a ye tɔgɔ dɔ fɔra ma bɛnnen b'a kelen de la al insanul kamil hadamaden dafalen parce que kusi fɛn fɛn bɛ hadamadenya la n'a bɛ kɛ a y'a bɛɛ tɛmɛsira kɛ Allahu akbar n'i ko i ye yatimɛden de ye o de la i ka kow ma ɲa ale m'a fa sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Allahu akbar n'i ko i ye falatɔ de ye a ba fatura a si san 4 dɔw ko san 5 n'i ko i ye baarakɛden de ye ale de fɔlɔ ye Maka biganw fara ɲɔgɔn kan k'u gɛn a bɛ baara kɛ sara la a y'o baarakɛdenya kelen kɛ an ba Khadija bolo aya ni commerce don a ye commerce kɛ ni tungarankeya don ale y'a daminɛ k'a si to san tile 21 wala tile 16 riwaya 2 bɛɛ la ale taara tunga la o y'a to a tiɲɛna abada ni gɛlɛya don a masaw Abu Lahabi aw bɛɛ b'a kalan Alkuranɛ kɔnɔ a masaw bɛɛ de y'i jɔ a juguyali kama Abu Jahali a n'a ɲɔgɔnnaw mais a m'a to a ka kala kari a masa kelen na ouais ni ko masaw tɛ n fɛ de i fana bɛ ban u la e tɛ sunnamɔgɔ ye Ala kira masaw banna la est-ce que a ye fɛn k'u la abada wallahi ni ko lutigiya de a n'a musow cɛla ma filɛ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ a ma deli k'a fɔ a muso ma ko mun na i ye nin kɛ Sayyidat Ummu Salama ale de b'a fɔ kira fatulen ko ka mɛn ko a ye san 8 kɛ Ala kira ka furu la a ma deli ka mɛn kira b'a fɔ muso ma mun na i ye nin kɛ o ko tuma aw b'a sago dɔrɔn de kɛ a ko ayi n'an ye min kɛ n'a ma ɲa a yɛrɛ bɛ wuli k'a kɛ kɛcogo ɲuman na an b'a dɔn sen wɛrɛ a bɛ kɛ tan de mais a t'a fɔ an ye mun na i y'a kɛ anw t'o kɛ han a bɛɛ na lajɛ i bɛ kalan a n'a teriw i b'u kalan nin bɛɛ la a nana kɛ masacɛ ye a y'o fana kɛ cogo di a nana kɛlɛ kɛ e sɔrɔsigi bɛ nin kala la donc i bɛ duna domaine fɛn fɛn na Ala kira tɛmɛn'a fɛ ko ni e yɛrɛ sera i k'ale la dege pour i ka gagner ayiwa nin de ye thème 5nan ye i bɛ se ka kuma min ka Ala kira la sallallahu alaihi wasallam 6nan ye min ye sa an y'a fɔ o de ye Ala ye kabakaw ko minnu k'a ye ka kalo ci a ye ka tile ci a ye o de la n b'a fɔ waati bɛɛ Seyida Sheikh Umar radiyallahu ta'ala anhu u k'a ma Sudan a natɔ Sudan a bɛ taa Maka a bɛna don bateau kɔnɔ u ko Sheikh Umar an y'i ka mankan mɛn i ni Égyptiens kɛra cogo min mawludu jɔra yanni ka taa dɔɔni fɔ an ɲɛ Ala kira la sallallahu alaihi wasallam a ko aw kana n koron ka taa fɛn ma min tɛ koron Allahu akbar awɔ i m'a ye aw ye ne koron sisan ko fɔ n ka mawludu ɲɛfɔ Ala kira tɛ se ka koron a ko Ala kira t'o fɛn ye a sɔrɔla ka kalima dɔw f'u ye k'o d'u ma ka don bateau kɔnɔ ka taa a ko dɔnnikɛlaw qalu huwa al-badru qultu al-badru shaqqa lahu qalu huwa ash-shamsu qultu ash-shamsu min nurihi qalu huwa al-ghayth qultu al-ghaythu lam yadumi a ko dɔnnikɛlaw dan Ala kira la u k'a bi ko kalo nka a y'o to yen Ala ye kalo ci Ala kira kama a ka fisa kalo ye a tɛ suma o la u k'a bi ko tile ko aw filila tile ye nɔɔrɔ sɔrɔ Ala kira la a tɛ se ka suma tile ma a ka bɔ u ye u k'a bi ko danni sanji ko aw filila danni sanji mana ja gɛlɛya bɛ n'a kɔfɛ Ala kira ka hɛrɛ tɔmi kelen n'a ser'i ma diɲɛ ni lahara i tɛ bɔ a kɔnɔna na wallahi Ala ka s'an ma aw b'a suma mun ma tugun Allahu akbar Seydi Tall Cheikh Umar ye nin f'u ye a tagara o kɛra Sudanɛw ka walanda ye donc n b'a ka muamala kelen pe de fɔ ka hakɛto ɲini kɛ kuma sigi janjana nin ye thème de wɔɔrɔ de an ma don thème si kɔnɔ pour ka se ka kuma a kan mais nin thème de an kan ka kuma min kan mawlidi la a ka masala kelen pe
masala min nimbo fo hal sarima hakuno ni yafle ibta soroyeno o yokoddo mi ciba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akununa ako sahabawma ko ferabe akana be nyumana yado siruke be aketo ne mano content ba fo ne mo deli kan bolo jan dan fenyati dan fen deli o te cheyaye Alas Malik Si gando ko kabiri ale ya don iko ko folo ani ko ko laba ito ki yere ye ko ale ya yere to dan fen bolo awo e bange don kana do de iko wallahi ni sara do were bi ko e ba fo monaki ma ko te dan fen na mor dara men gano garal Allah Alas Malik Si kote ako depuis ale ya don iko ko folo tse ki ko yere iko ko laba tse ko ale ya yere ka ko to dan fen bolo Allahu akbar C'était limaniya bali mo la fere. Ay ngonde limaniya hakika itiso Sharif Allahu akbar ne tisi donc kila be fe kan kalan odla hal ni amagote ala mais aba dia a jenyona abu deli Allahu akbar o ci adara ma kana deli ki ka baray be misali do fo wallahi an karam ko cer Umar ngilon ala ka radiyallahu ta'ala anhu Allahu akbar samina on yele mara lafiya bu ci bagoro kay 95 anye moludu folo min ke ngoro ka cer Umar baroka misri la Allah asra mankene ski ayi forcé ski abese kuma ndora bolla ka kumbe anana ayi nyasi misri dagawla ko ka jido dama asra futa kaya benela normal nako ngwa ko ka buri ka tajisa wala baba kwa dagaina na ay say kanja ko ayi akon fa ko mammi min no kama Allah akon nyamen karamo da ko ni binin daga nunu jimi ka bi de mai kima jigite yada misri di daji Kamu berjago mina na penalate. Era kone. Baro. Wallahi akota. Akaya me akaramo wada. Koni ba jimi kabi de me ki ma jigiti ya. Mbetan ko ga misri daga jimi. A penalate. Aha. Ko futa bela. No. Baro. Futa me. Nkaramo wote jiginda. Nkaramo bla be sanfe. Allahu akbar. Ado hal ni jago tunte soro mbeta izinti kana nai. A penalate. Kona tu mamma ko. Skei. Ako nyamen karamo da ko ni be nimmi abi de me ke maji ski no mun ka yeli ni ebe klakibe oluke maniwe kasoro ere de be mani ya place la o te wili o jade wallahi o jago au karamo abi daga jide mi au jasira ski foi dawla aya tui ale de ba do abi kaminke ka kuma surunya ala kire yu deli ko fero bala sayyidina abi darda ale willa anana drame woro do ala kirati Allah sallallahu alaihi wasallam kira nyasi sugula atato sugu kono muso do ya kumene yatimewe ko he ala ka ciba ko nche sara yatimewe bembolo ay drame flabo woro ina aya di muso abe don adana jomusoni soro jole sugu don dala be kasila aka keradi akonga patron yenci uye war dumanga na kanansa nga atununa nintara ubentoro kira ko joli ako dirham fla bonani na yada atarin dirham fla ni atara fini sa min kan ka ben ala abe segi anyabe fato lankolona demsenu be ka burako ay fato wele onana ay fini meleke fato la fini benola ako fato na kata warba awo la ay kira kumbita yala sugu kono Allahu akbar ima ngolla kafiru ngalga ko nabiyo ko yamsuna fil aswaq sugu kono ta ngabi ngo bede bato yere bunyan be boyla sherife ne be kalando nchala meni tara sugu la be ba ka hajudla do bi gun fe ibado ite foyi ata ku yo de kata fenke sunna ski sunna de do hal ni te fin santuma do suguro to awo parce que ibe fen do wiye yere bado yoro do be hada made manka fama ulumo docteur so
kana to ka fama hal ni mo ti bolo yi ta do ye ki ala be limaniya di kele donc ala kira sallallahu alaihi wasallam a seginto ka bo sugu kono anana jom musoni soro jolen tugun kasila akwala ka jom ne tunye war de ma de ko awota do kira ko chewo ye war dinema nga clé de Ghana ne marigi nunu ka jugun nin tara bi ube son kan segen ko sobe ako yala ni mo yi danda ku deli ube son wa muso ko ka wa ku be son ablala muso nye teku abe muso baranyina Seydi Sheikh Umar abe sebeni kela kuma mi sayna Sherif Kay ya abe nyine ka bo mawdu kono tellement ala kira ka majigi aka daraja aka makama asona ani jom muso de fle yala la nyogo fa beto hajugla Allahu akbar baro jom be sonima mo si abena la je jom muso o don arabu bara jom e ka ne signaler dron ngan joy ka fo kibe fe ka dine ni kal do kenna ba fo fa de bila te tan soro so ibe na joya ne kibe nyine mano nta ti ka kila yere ka soro kila min kaf sa dinye be ale de yaka haju bebla abe jom muso o de fana ko tekun abe to baranyini kisa be nyini ka clash Sheikh Umar la ala ni akaba ko yara kira ka majigin to ya est-ce que ado akuma na majigin ka yoro la kosobe kira na nafasira ludala jo muso in kama yando ayido dala ko assalamu alaikum ya ahlad dar ay dukono mo fu umalamina asegina foli kan flana umalamina asegina foli kan sabanana dutigi sorla ka fo ko wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya akramal khalqi ala Allah dutigi ko ala ka kisi bika e min ka bon ala bolo ka teme dan fen beka ako dutigi ma ko muna imanga foli folo ni flana na segi fo sabana dutigi ko ala kira e kani jon kan bolendo kabiri shinya folo nyado edu nde ku yemuye mbado nimi jabi ita dabla idu mana foli ke tuma barka de be donga so odla nyende fika chama na melgo apela raje ekra Allahu akbar baro kana presse ma presse feu ala ki ma ngoro koy donc ala kira sallallahu alaihi wasallam ako chema ko ala ka barka do ka dula ako na ku yendi nya ya fay na fo nya fa ni jom muso nyon soro to mi che ko kira odla yi ka sira bla ina na danda fuso ako awo ako jom muso inde kama isen do nanga so ko awo nye jom muso in kan horonya bi tagana e mais kaba ko la mede kira sigina kana sahabaum ako sayyidina Abu Darda ma ako Abu Darda amma fle ala ye barka min do ka drome woro la aye kongoto la dumuni ka fereto ferebo ka jon kan horonya Sheikh Umar ni kal do kene fana boke ako awni ala te drome woro de ninke dero kon tunna so drome woro make ala kira te fe ka fo ne Allah aya dambe kata woro la o jadra ale de horoma yake ale de kama yake mais ama fone aya dambe drome woro la mais ni on dombi ntun tarani dunya o ka san ko mo no ya ne duwo ke san nyange teleda yi kalon teke aben ala che abengalo sabo telena mate sana o joy wallahi ni etun duwo bi bolo me sana mona klima be kambara ibe ya ma jo aben ala che ya ko anga ne fo nyogo yen ala ka jonyuma minu kan sirai fika yira mogowla jondi wallahi setiye ellen ibe ala de deli na hinarila aba dauma wallahi ala kira be fe kan kala o ala ka hakili nyuma ndama o be aketo wallahi Sheikh Bedin tunya fay nebe ale de noro blaya ka fo Sheikh Umar modelo damate un karamo de daya fo donc ntun ya farama ka toso nga akwa ata wasafa yere ka bo akana ngo hal nama dogon bla ay Sheikh Modou Bori wedra ka wele kunu wala wuraina nsigina ka go wallahi hal nama mo wasi blakana ne be nyere ye be ale de noro bla la ya
la waati janyana ayo sigi minke Sherif ke eni ankara mo chama fle duguma ala tege debsenu wala ntiru minu nyen kanu ala kama ukone de kana ni kuma yinke men jigibala ni karamo nunu tun kuma na nafa be bunya ka temenin kan uyen ngani ya nyuma ya minunta ka au ka wele la mine au yele ka do ke uye ala ka sumaya duma ubela jele u ka demba yala ningo u ka demba ya ambe islam ya bede masabu islam ya de u ka demba ya ala ka sumaya duma fam befe amen ambe sigile ya ala kira ko la sallallahu alaihi wasallam donc anga almami ini ka dugutigi anaw ka quartier mo ko foli aya akila Sherif ke de boke ka kunche ka doke aya aw be haketo wati janjara wallahi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Selamat takbir. Aywa awa sara laka Qur'ani bayin aya tumamina abina ma nyumonka kisafo anye suratul kahfi kono aya nabila Musa ni sayyidina Khadarache aya ako fa wajada abdan aya min ibadina atainahu rahmatan min indina aya وعلمناه من لدنا علما aya أكو أي الله ينبيل موسى بو هناك وبنا تاكر مغنيني من بوجيدي الله بنا وفاني كوفا وجدا نجفلين تار سوروليك عبدا جون دولا من عبادنا أو مستا لك جون دولا آتيناه أني أجوين صن أكو رحمة هنا من عندنا هنا من برا أو مستا لك أسر لك هنا ينقفي وعلمناه أنت لك جمعين لدنيا من لدنا كبو دوني ندوني من بنير مسطا لا يرويا ناتي فوتلو كامي أتي سبي كتابولا أنيو لدنيا أولا بافك فمي بو دوني تنفانيا ni ala badima faka konka hineka subasima yeka sigi hineka wallahi wallahi na fulu fana atin nafanya foka ta soro Allah ya subasima sigi hineka masayati nafanye foka ta soro subasima folo bimbala ni ala be nya fon fetima na ma folo ka hinedima o fenti nafa wallahi ambe hinedi me chorno Saïd Baroka wajulula ni Allah ye hine kalifa imma aya o kofe na ye fon fetima ala be barkatola o jedre o kumana anya aka kuma meni hine gamba fe ka kuma laba fo jama be kame Musa ni khadara ka kuma nana laban chugodi ako karamugo hal attabi'uka على أن تعلمني مما علمت رشدا أكو غرامو بافك تكو إلا بتكيكو مغوصو إكان لدنيا الله يلدنيا كان سرامينا إكان لدنيا كو أولا ما بك الحرم الدين في كاسوري ما تباكو ibe songa maka wajulu tayere ka so ba tuka ko kage wajuli da akuma ko be tukuna dila ba fe ka tukiko aya ikatla kangana na tukura ningo wallahi abe kalan soro kalan bina ni hinay angara musmene dara ba fo nya sanga ni wati be aye toni mine noro tukula no kera ani noro bina auto skona abla ka jamana fa au ko fe wallahi wallahi o jedre donc tuki la oye jumaye ni konga femi kemboke ni ka konga zimbo femi na mboto o jedre
ni yembe mi na boke ni ite mi vento fe est-ce que lamo amba fe ango odi ke kafara anga la alla na yemi me barka be do ala hakito be ni ga jamaka ya fama salli ala muhammadin wa sallim tawt ma ba ko abena la ci ala بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألقى بجمع سيسيرو لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.